Kanubaw ni su lamɛnbaaw ni su ba kanufɛ kɔnɔntɔn kɔfɛ kɔnɔntɔn ko ni maa min y'i kanu i k'a kanu min ko a t'i ka ko la k'i ma bɔ a la n y'o de fɔ karisa i da kasa bɛ bɔ tiɲɛ don karisa i ɲɛ kasa bɛ bɔ n'i ma fɔlɔ tigi la a b'i fa dɛ k'a daminɛ 2012 san 2012 anw fɛ Bamakɔ yan anw ye nin fɔli suganti arajo sanfɛ a don 106.0 a bɛ fɔ a ma ko arajo kunnadiya ne ni filaw den Mama Jalo an farala ɲɔgɔn kan ka fɔli in suganti k'a kɛ wale ɲuman dɔ ye k'a ɲɛsin kanu ɲɔgɔn ma dɛrɛ ba sɔngɔ bɛ san 20 dafa o y'a sɔrɔ san 5 kɔfɛ an bɛ nin baara in kan k'a kɛ bin kɔnɔ tu kɔnɔ Bamakɔ yan ne ye arajo daminɛ Bamakɔ yan 2008 o y'a sɔrɔ n y'a kɛ 2005 2006 2007 2008 ne nana Bamakɔ yan n bɛ n karamɔgɔ fɔ karamɔgɔ cɛman jara n b'a fɔ k'a ka denbaya fo wɛnzɛ k'a ni su o sabu ko to kana d'a ma baji kana d'a ma sabu ko an kana ɲinɛ ale kɔ bi n'i ye ne ja jɔlen ye k'an kɛ kumala ye k'a kɛ n tɛ siran ala ta kɔfɛ n kalifa yɔrɔ ye cɛna a bɛ n jate minɛ a bɛ n su ye ni n filila a bɛ n wele ji jukɔrɔ kalanden i kɔlɔsi nin yɔrɔw la kana to ka nin fɔ jara alhaji karamɔgɔ cɛman i ni so maa kɔnɔna jɛlen dɔ ba n y'o de fɔ maa man ca bilen jamu tɛ siya tɛ bɔkolo tɛ i yɛrɛ waleya ko in y'o de ye kɔnɔ ko Sumaworo Kulubali ni su ko Jaramuso ni su Amadu Kulubali dogola ne la Aïssata Keyita balolen bɛ n bolo Wulɛnikaw ka banbɛra dogola ne la Sɛki Mahamadu Famanta balolen bɛ Lala ni Abiden dogola ne la Kɔbalakaw ka karamɔgɔ Amidu Jire balolen don Maturakaw ka Baba Siriki dogola ne la Bɛlɛdugu Ablayi balolen bɛ ko ne ko Ali Bukari Hayidara ni su ko Yasi karamɔgɔ Dirisa ni su a bɛ ne hakili jigin Umu tɔgɔ fila la Umu Kulubali Umu Jawara ko ne ko ni su n y'a f'i ye n ka baro tɛmɛlenw na ne bɛ Umu Jawara dɔ don min a y'a sɔrɔ maa ma deli ka n wele arajo la ka 10,000 di yan 10,000 maa tun m'o di yan barika Umu ye sɔgɔmada kelen ka ne sɔn 20,000 maa man ca a furukɛ ye ne sɔn a don kelen 4,000 ko n ka essence san ka taa so a kɛra 2018 a kɛra le 5 août 2018 ala ba n y'a f'i ye ne ye cɛw ye n ye cɛw baro n taamana cɛw kɔ n bɔra ka taa ɲɛ da cɛba dɔ kan sisan ci ye n se Kucala kanubaga dɔ ka ci n jɛɲɔgɔn dɔ ka ci ne taara jɔn sɛgɛrɛ Umaru Tarawele bɛɛ ko a ma ko contre baro ba cɛw man ca contre baro ye ci ba dɔnnibaaw man ca contre baro ye dɔnnibaa ye Lala bi tile kɔfɛ Lala bi ka jama kɔfɛ Lala bi ka waleyaw kɔfɛ contre baro ye cɛ ye dɛrɛ mobili minnu b'a bolo ne kan tɛ mobili ma n'i ye nin fɔ sisan dɔ bɛna mobili ko de fɔ Lala bi de ye mobili di ne ma ne bɛ ka boli mobili min na bi contre baro m'o di ne ma Sɛki Mahamadu Famanta Busumori ale de y'o di ne ma nka ne ko n taara n ye min ye o bɛ lakale tabɔ dɔnni kasa goyara dɔnni b'a man ca bilen dɔnni dɔnbaa man ca bilen dɔnni baro de cayara nka n'i sera contre baro fɛ yen i ɲɛ bɛ min ye i bɛ se k'o lakale bi tɛ baro in don ye don nataw la ne ye min ye min kɛra ɲɛna min jɔra ɲɛna min tɛmɛna ɲɛna n ye min ye n bɛ se k'o lakale
anw ye animateur an da tɛ bɔrɔ kɔnɔ a ma million di yan a ma milliard di yan ne ti yan k'a fɔ ko nin ye dɔ ye nin ye dɔ ye dɔnnibaa bɛɛ ye kelen ne bolo kabini adama ye kunun ni bi dɔn dɔɔni ka bɔ ɲɔgɔn na ne ye diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ sababu ye dɔnnibaaw ye ne ka du terrain fɔlɔ dɔnnibaa de y'a di ne ma ne ka mobili fɔlɔ dɔnnibaa de y'a di yan filanan dɔnnibaa de y'a di yan sabanan dɔnnibaa de y'a di yan bi ne bɛ ka boli min kɔnɔ naaninan dɔnnibaa de y'a di yan ni maa bɛ dɔnnibaaw dɔn k'i bɛ se k'u kofɔ ne b'a cɛw la dɛrɛ maa bi sɔrɔ min ye miliyari sɔrɔ dɔnnibaaw bolo ne ma min ɲɔgɔn sɔrɔ maa bi sɔrɔ dɔnnibaaw ye du jɔ ka di min ma ne ma min ɲɔgɔn sɔrɔ maa bi sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen dɔnnibaaw ye maa se yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ ne ma se yen nka mali kɔnɔ maa min b'i disi gosi k'i bɛ dɔnnibaaw dɔn kumakɛla la ka tɛmɛ ne kan ne bɛ se ka n da de n'o tɛ o cɛ ka dɔgɔ m'a fɔ a tɛ yen dɛ a ka dɔgɔ animateur kunda a ka dɔgɔ sira min fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ boli dɔnnibaaw ka sira de kan ne b'a n yɛrɛ ye cogo min a kɔnɔ sabu ne y'a daminɛ waati min o ni bi cɛ an b'a san 30 ani dɔɔnin na bi ne tugula dɔnnibaaw kɔ 97 u bɛ dɔnnibɔ dɛ ne tugula dɔnnibaaw kɔ 97 ne ni jamana minnu bɛ danbɔ ni mali ni jamana minnu bɛ danbɔ ne sen donna fɛn o fɛn na fɔlɔ dɔnnibaaw de sababu ye ne sa a bɛɛ la o la moriw ka baro ka di ne dɔnnibaaw ka baro ka di ne bɛ mori tiɲɛtigiw fɛ n bɛ dɔnnibaa tiɲɛtigiw fɛ minnu bɛ se ka ko dilan suko ni dugujɛ cɛ ko ne ko moriw ni su Amidu Haidara ye mori ye a dalen bɛ kun ne n'a ye ɲɔgɔn dɔ 2012 o y'a sɔrɔ a ka kalan a bilennen dɔ ba a b'i komi tasuma kami n'i y'i bolo da la dɔrɔn i b'a bɔ a la o don ne kulela arajo sanfɛ n ko moriw bɛ min ne kulela arajo sanfɛ n ko somɔw bɛ min o don ne kulela arajo sanfɛ n ko dɔnnibaaw bɛ min 2012 moriw ma ne jaabi somɔw ma ne jaabi o don ne ma dɔnnibaaw ye n dimina n yɛlɛla arajo kan n y'a kɛ bɔgɔ ka tɛmɛ ye k'a kɛ dasi ka tɛmɛ ye k'a kɛ mago t'a si la ye bilen n ko ŋɔni man ka don anw sen na k'a sɔrɔ aw bɛ se k'a bɔ su ni tile kɛlɛ bɛ réseau sanfɛ su ni tile kɛlɛ bɛ arajo sanfɛ su ni tile ne de bɛ se su ni tile ne bɛ se ko la su ni tile ne ɲɔgɔn dɔnnibaa tɛ yen su ni tile ne ɲɔgɔnna tɛ mali kɔnɔ su ni tile cɛ ni ne tɛ filan ye heyi kuma tɛ nin nɔfɛ mɔgɔ joli bako ɲɛna kuma kun b'o de nɔfɛ Amidu kɔlɔsi ɲɛ kelen a ko Adama laɲini min b'i la hakilila min b'i la degun min b'i kan kana fɔ ne bilen a ko n bɛ tile 7 d'i ma tile 7 n'a ma kɛ ne ka sirifudenya n bɛ kɔrɔsi feere k'a don kulo la ka sirifudenw kuma bɔ Amidu Haidara Bamakɔ yan 2012 ko ne ko filamuso cɛ ni su a bɛ Kongo Brazza ba o don a bɛ Dawudabugu bi a b'a yɛrɛ ka so Sabalibugu kura min Murujankadu Sirifudu n'olu kumana Ala fɛ Ala b'olu lamini tiɲɛ kan dɔnni ma ban dɛ dɔnnibaaw ma ban dɛ nka dɔnni kolon kɛbaa cayara dɔnni kuma cayara dɔnni lagosi cayara dɔnni baro cayara dɔnni fadenya cayara dɔnni juguya cayara dɔnnibaaw kɛlen bɛ i b'a fɔ n t'a dɔn b'u ni mɔgɔ min bila minɛn kelen yɛrɛ kɔnɔ bi kilasi la kilasi dan quoi bɛɛ ko a ka fɔ ko ale kelen mɔgɔ si ko mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ kana fɔ mais an bɛ taa min e y'i ka kalan kɛ ne ka kalan kɛ yɔrɔ dɔn ba ne bɛ arajo min na yan e bɛ o arajo la maa wɛrɛ b'a la ne bɛ se k'a fɔ ko ne dɔrɔn ka kɛ tɔgɔtigi arajo la micro min bɛ yan an bɛ jɛ don ni ne sera ka n ka baara kɛ n'o diyara ne kanubaw ye ne b'a y'i ta kɛ n'o diyara e kanubaw ye ni Mamadu nana n'o y'a ta kɛ n'o diyara o kanubaw ye ni Fanta nana n'o y'a ta kɛ n'o diyara o kanubaw ye ni ne ye aw kɛlɛ ne de ye Hashidi ye a b'o kun bɔ ni b'an ka so waso tɛ ban nka ne bɛ se na bɛɛ n'i ta ti yala e ko k'i ye dɔnnibaa ye ne ko ye dɔnnibaa ye e ko k'i bɛ se ko la ne ko n bɛ se ko la an kan ka mun de kɛ sisan dɔnni in ka yiriwa an kan ka mun de kɛ sisan dɔnni in ka taa ɲɛ an kan ka mun de kɛ sisan faso ka jɔ faso bɛ problème na dɔnnibaa bɛɛ bɛ kule la bɛɛ ko i bɛ se ko la mais Mali bɛ janjo la san 10 ani kɔ bi dɔnnibaa kelen ma se ka layidu ta maliyɛnw ye k'a ye kalo kelen di yan n bɛ Mali kɛlɛ ban an ka ɲɔgɔn bonya kɛ ni kuma ninnu fɔ kun b'a la ne ye dɔnnibaaw ka mɔgɔ de n y'a fɔ kuma kɔnɔ n'i ye fɛn o fɛn ne bolo mobili la dɔnnibaaw don n'i ye miliyɔn ye ne kun
dɔnnibaw don n'i ye ne fini ɲuman na dɔnnibaw don nko tɛ n bali ka tiɲɛ fɔ dɔnnibaw ye he an sera ko dɔ kuma sera bɛɛ k'i ta kɛ a k'a ka baaraw kɛ a ka ɲɔgɔn to yen a k'a ka baaraw kɛ a ka ɲɔgɔn sama to yen a k'a ka baaraw kɛ a ka fadenya fu to yen nafa t'a la ne b'i ɲɛ dɛ ne t'i ɲɛ ne bɛ se na n tɛ se na ma so la kiliyan minnu bɛ t'e fɛ o y'o jaabi maa bɛ se ka kɛ dɔnnibaa ye ka sɔrɔ nin tɛ mali dɔnni tiɲɛna ba mali dɔnni lagosira ba mali dɔnni kuma sulila jɔnw y'a gosi jɔnw y'a lagosi jɔnw y'a kuma suli anw ni olu anw kumakɛlaw ni olu u dɔrɔn tɛ dɛ u ni anw a bɛ faamu dɔnniba bɛna plateau kan e b'a ta arajo la sa a b'a kala ni kuranɛ cɛ k'a bɛ se ka 100 ɲɛnabɔ a tɛ se hali ka 40 ɲɛnabɔ sɔmi alimatɛri k'o dɔn o y'a sɔrɔ e maa caman don fili la dɛ donc bi baro in ka kalan dɔɔni an b'a to tan an bɛ taa nɛgɛjuru nɔfɛ ka aw fo ka aw koɲuman dɔn